Entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de ni tungarange lafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction me so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min be yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction be ta i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ be yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen do o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Mali kunnafoni jabarani najɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ olu la wagati ale cogoya tɛ kelen ye e mana kɛ k'an lajɛ wagati min na sa foli belebeleba an b'o ta ne ka o di i ma yan fo i sigiyɔrɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye novembre kalo tile 20 ye san 2024 kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni damnela bi fɛn min ye kunnafonidila Isaka Tamburai ni bɛɛ ko ale ma ko citoyen lambda an y'a y'ale ka bɔlɔlɔsira kan k'a fɔ ko bi novembre kalo tile 20 san 2024 conseil des ministres min ni ale bɛ kɛ dɔgɔkun ale kɔnɔna la kuluba ale kɔnɔna la a fɛn min ye an ka ministre ɲɛmaa ye ni o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale ni a tɔw kɔni tun bɛ ka u kunda kuluba kan k'u bɛ taa conseil des ministres o kɔnɔna u laseginna k'a yira k'a fɔ ko maa si kɔni kana yɛlɛn kuluba kan sababu que conseil des ministres kɔni ale bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka kɛ ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale ka bɔli ye ni ka hakilina kɔni ka o fɔ camancɛ fanga ale tasira o kɔni kan o kɔni ma kɛ maa caman fɛla ko ye an ka jamana ale kɔnɔna la ka sababuya kɛ ko a kɔni ye an ka camancɛ fanga jamana marabagaw ka baara kɔni ni ka olu lagosi o de siratigɛ la sa fɛn min ye ka militaire musow ye ni o ye Sunjata Keita ye a musolakaw fara ɲɔgɔn kan jɛkulu olu kɔni bɔra ni ka u ka nisɔngoya ka o yira u ka ɲɛmaa ni o ye madame Kulibali Fatumata Keita ye muso tɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔra ale y'a yira k'a fɔ ko musow denmisɛnw ka taga se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma olu kɔni ye finatigilakaw furumusow n'u denw de fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye a ye kuma min ta ni ka ɲɛsin finitigilakaw olu kɔni ma o ma kɛ olu fɛla ko ye bi a ma kɛ u fɛla ko ye sini nin kuma in kɔni ko nin ye janfa kuma de ye ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw olu ma. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Sikaso fɛnɛ sifinnakaw ka taga se dugutigiw olu ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu caman olu fɛnɛ kɔni bɔra ni ka u ka nisɔngoya yira ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale yɔrɔ la a ye kuma minnu fɔ novembre kalo tile 19 san 2024 o kɔni ma kɛ olu fɛlako ye Kayi fana sifinnakaw olu bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka u ka nisɔngoya ka o yira k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale ye kuma minnu ni ka olu fɔ an ka camancɛ fanga jamana marabagaw olu ma ko o ma kɛ olu fɛla ko ye u fɛnɛ bɔra ni ka u ka nisɔngoya ka o yira jama kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen o kɔni fɛ k'a yira k'a fɔ ko u bɛ camancɛ fanga jamana an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ taji kɔni ale sɔngɔ bɛ ka jigin dɔɔni an ka jamana ale kɔnɔna la taji feere yɔrɔ olu la an b'a ye k'a fɔ fɛn min ye taji min ni ale bɛ wele ko gasoil la ale litiri tun bɛ feere sɛbɛnwari 160 a nana sɛbɛnwari 150 la dɔrɔmɛ 10 o de kɔni bɔra a la essence fɛnɛ ale litiri tun bɛ feere sɛbɛnwari 190 sisan a bɛ ka feere sɛbɛnwari 180 na o b'a yira k'a fɔ ko dɔ kɔni bɔra tajiw olu sɔngɔ la a ɲinina fɛn min ye bolimafɛn bolilaw fɛ sa k'u k'a lajɛ u ka dɔ bɔ bolimafɛn boli wariw olu sɔngɔ la maa minnu bɛ taa dugutagaw la u ka dɔ bɔ bolimafɛn wariw olu sɔngɔ la ka tila tuguni sotaramatigiw fɛnɛ ka dɔ bɔ u ka pasiw olu fɛnɛ na
cɛkɔrɔba dɔ ale kɔni minɛna kaburu don o kɔnɔna la k'a bɛ ka kaburu dɔ kɔni ni ka o wogoba ka se ka fɛn dɔ kɔni ni k'a don kaburu dingɛ o kɔnɔna la cɛ dɔ kɔni ye a ye o waleya jugu la sa ni k'a ja kɔni ta k'a cari bɔlɔlɔ sira fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔni kan ni maa caman kɔni y'a ja ye bɔlɔlɔ sira ale kana la a kɛra novembre kalo tile 17 san 2024 Bakɔ Jikɔrɔni kaburu don yɛrɛ o kɔnɔna la nin cɛkɔrɔba in yɛrɛ kɔni ko ale kɔni ye josɔnna de ye min kɔni a ka baara de ye nin kuma bɛɛ a bɛ taa kaburu kɔni ni ka o buguba o ye fɛn min kɔni sɔrɔ a bolola la sa ko de ye gɔnkungolo kɔni ye gɔnkungolo min ni a kelen don k'a meleke fini jɛman na ka bila fɛn min ye manasasi kɔni o kɔnɔna o ye a kɔni ka filimini sa k'a bila jasiraw olu kɔni fɛ sa a ɲininkara kun mina kɔni a ye nin waleya jugu ninnu ni ka olu kɛ a kɔni ye delili kɛ ko kana a di finitigilakaw ma o n'a ta bɛɛ u kɔni ye cɛ in kɔni ni ka ale minɛ k'a di finitigilakaw olu ma olu kɔni fɛnɛ y'a minɛ ni ka a di kiritigilamaw ma nin wagati in na a bɛ kiritigilamaw olu ka bolo kan ka dolanci ale bunakun o ka kan marko 2025 kɔni dolanci kun cɛra an bɛ taa dolanci ale bunakun o ka an bɛ taa dolanci ale bunakun o ka éliminatoire de la CAN Maroc 2025 kan ale kɔni kun cɛra kunu an ka faba o kɔnɔna la nɔ min ni an ka samatasɛgɛw kɔni san sɔrɔ Eswatinikaw olu ka 6 ani kanankolo an ka jamana kɔni ale kalifera ni ka taa Maroc CAN 2025 kan ale la an b'a fɔ ala k'an si jɔ ka a don makɔnɔ ko kan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana ale kɔnɔna la fɛn min ye Senegalikaw ye olu kɔni bɛ ka u ka wasaden kalafili jaabi ni ka o makɔnɔ kabi novembre kalo tile 19 tilelafana to dunna wagati min na sa fɛn min ye a baarakɛbaw ye olu kɔni farala ɲɔgɔn kan n'u kana jaabi kɔni ɲuman ni ka o di maaw ma tɛnɛndon novembre kalo tile 18 maaw kɔni kelen don ka u sigi n'a ye k'a fɔ ko parti min bɛ yen nɔ ni o ye PASTEF ye ko olu de kɔni kelen don ka san kɔni ni ka o sɔrɔ tɔw olu kan an bɛ taa Côte d'Ivoirekaw ka jamana ale kɔnɔna la fɛn min ye kalo 11 o de kɔni bɛ Ivoiriyɛnw n'u ka kalafili o cɛ ni o ye jamana ɲɛmaa kalafili o ye Pascal Affi N'Guessan ale de kɔni sugandira ni ka kɛ parti FPI olu ka cɛbɔ ye kalafili natɔ o la ni minisiri ɲɛmaa kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma u bɛ ka u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ a kelen de kɔni bɛna kɛ cɛbɔ ye kalafili nata o la fɛn min ye Pascal Affi N'Guessan ye ale n'u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Laurent Gbagbo ye u kɔni bɛna sigi ka kuma ni ka olu kɛ ka hakilina falen caman ka o fɛnɛ kɛ Mali kunnafoni jabarani na jabaw ni kunnafoni dama wɛrɛ tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan an tɛ se ka kunnafoniya datugu cogo si la n'an ma foli ta ka ɲɛsin DSC Samake construction ma olu ka baara ɲɛsinnen bɛ sojɔ terrain feere ka taga se so décoration ɲuman u n'a ɲɔgɔnna caman u bɛ olu bɛɛ lajɛlen kɛ i b'a fɛ ka terrain san terrain t'i bolo i jigi kɛ DSC Samake construction terrain b'i bolo fɛnɛ i bɛ fɛ k'a jɔ i jigi kɛ DSC Samake construction maaw ye u bɛ so ɲuman jɔ ni k'a d'i ma plan ɲuman u b'o bɔ ka d'i ma k'i ka so jɔ k'a ban pewu ka tile di ma ka sɔrɔ i ma degunba ni ka sɔrɔ DSC Samake construction olu de bɛ se ka o kɛ aw ye ka sɔrɔ aw ni maçon ma se ɲɔgɔn ma aw ni superviseur ma se ɲɔgɔn ma aw ka nafolo ale ma tiɲɛ aw jigi kɛ DSC Samake construction maaw ye ka so jɔ k'a di aw ma soubassement ɲɛnama ka o kɛ aw ka so la ka nɛgɛ ɲɛnama k'a la biriki ɲumanw fɛn min ye ka taga se ciment ɲɛnamaw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ aw ka so la ka sɔrɔ aw ma degunba ni ka o sɔrɔ a ye wele lase DSC Samake construction maaw ma aw ka danaya ta ni ka a da u kan so ɲuman ko la ka sababuya kɛ u ka baara ɲɛdɔn a bɛ u la kosɛbɛ aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan